أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا صراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم الخير المغضوب عليهم ولا الضالين. Journaliste Seydou ne biye juma ye biye lahoroma donye ala nyini ani ala bato kabina ala bi daddo mi fo kata fi sara o ti kotige nga juma do affaire do faraka Journaliste Seydou juma do ay don kerengere ni do mi ni ala da ka fasabandia ka barka chamando adola sabula Allah taala meleke minu ngateli minu ngati kateli nu ka pani kamanyegere olu debi jige kan lame ibi fen mi nyini ibi fen min gofo ibi siga fen mina ibi sira fen minye Journaliste Seydou kado ni bele jele de bi bo anda ka fo subhanahu wa ta'ala Seydou Traoré ikado subhanahu wa ta'ala masami ni kelendo masami ikado na mabo fena fen mabwala masami ni kelenye semasa masami nale de nyeda kala harada Journaliste Seydou masami ngo ale nyeda Muhammadu ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam o kanu koso kanu ta gwanzani arabukan dalembe Makka arabukan dalembe Madina Journaliste Seydou ne shewulo vla ke metanda makashala billahi lazi billahi lazi on dabinye balaya Allah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Journaliste Seydou ni mami ngo ini kira kelenye ni misiri welela Journaliste Seydou kada ale de togo bi fo togo di fo ina do ka fati kelen ala ko aye nyeda kanu ko so Journaliste Seydou kada femi nyera mi mayi ma odara ka Mamadou kanu ko so Journaliste Seydou mi ngofora mi makofo odara Mamadou kanu ko so karamo de bangena ya dandan fe wallahi min shidona min mashidon min bi tama sivla sinani singeme min bi pan min bi fofa dishika Muhammadu Rasulullah adaro de kanu koso bali ha bele ambani na Allah fe nete matini vanye ambani na Allah fe Allah min ni kelido shimasa anga jamana min dogo ko mali ambani na Allah fe jamana min na to ko mali ni gela ba kono ni bamanju hirile do anga ni gela ba kono ambele gele kamana gwanedo tawrote na rote Journaliste Seydou kado o jamana min no mali ambani ni subhanahu wa ta'ala fa aka jamana in sama Allah amin femi ni jamana aka jamana in sama ka bo abulu amin Allahumma amina Maminu nyashine manga jamana kuba burujafu ku jamana nye sebo Allah taala ka temuka ya rabbi Allah ku danga Allah ku halaki mayu halaki Allah ku take amo nyini subhanahu wa ta'ala fe masami na kono jeledo masami ni ya de la bison amba nyini Allah taala fa amari do anyanda makasha Allah ya Allah ya Allah ya Allah ya Allah fatiha ikologelea karamogo ikologelea mali bi jasa ya Allah mali bi jambo asimi ko itade be kuluba Ya Allah, c'est un militaire de terrain. Allez, Ya Allah. Ikolo geleya. Journaliste Seydou. Sogel ko gala be primature la. Allah ka hina jamana ina. Ami. Allah ka jamana in kishi. Allah ka jamana in taga. Ami. Burujafu bi mama kono, tonyo bi mama kono. Ami. Allah Taala se kitaknya ki ka maya bakile. Ya Rabbi Allah Taala ko ke ka ba ani nununje. Aya a krisi akadu ko lo bembe nai. Anyoru ngania. Ani nyanje. Sigi nyanyala barake nyanyala ngania minu mbana ya rabbi ni ngania nyumando Allah ka sabati ni ngania ko jugo Allah ka nagashi o mainde ngania jugo mainde abisagi mama Journaliste Seydou jamana ngeme ngania jugo ya dai be ko betta katien wajulu gala karaki be ko ni min ni ne damado Allah na ma kene nyana wala ma fema fone akana nye ibini yera mango ya de tien ba fo jamana ngono abi ma mango ya de Journaliste Seydou aw mama di bleu on di maka manja nyini kana kadi koroleo on di mashiga mandani on ganna mandi karamogo Journaliste Seydou na duma ni na kuma be fara alala wallahi ni fadu yin na kuma gla kadima Journaliste Seydou seba alai ubin na kuma ingla ka poson kala ka tasigi enya ita kalama ala ba yelma ka ken natimi mai o seba Allah Taala ya Allah ala min nyebo kola ko minu ndugoledo ani ko minu maye folo ko minu bi ko fe na ma latiga folo ala di nyebola hatakbir
an b'a ɲini Ala fɛ ka Mali suma ka Mali ja faama minnu bɛ bi n'u bi fanga na ɲɔgɔn sedu n'a sɔrɔla ŋaniya ɲuman b'u la k'a taara jamana denw ma n'a sɔrɔla hɔrɔnya ni miiri ni taasi ani makari b'u dusukun na k'a taara jamana in ma ya Rabbi ya Rabbana Ala k'u dɛmɛ n'o t'u la ya Rabbi Ala k'o d'u la k'a ɲɛsin jamana ma a b'u la ami e kuma in faamu de wa ne y'a faamu dɛ n'a sɔrɔla a t'u la kana dute karamɔgɔ kana dute maa tɛ Ala ko dɔn sɔrɔdasi ti saraka de bɔ n'o tɛ ŋaniya ɲuman b'u la dɛrɛ jɔn sedu Ala ka jamana in sabati Ala ka jamana in ɲɛ Ala k'an ni kanu don ɲɔgɔn na ya Rabbi Ala ka kɔmaw ya Rabbi kɔma minnu bɛ jamana ɲɛmaw la ya Rabbi Ala k'u kɛ maa basigilen ye minnu bɛ taasi ka miiri ɲɛmaa minnu bɛ Ala ka hakili ɲuman d'u ma u k'u kɔfilɛ jamana den minnu bɛ kɔfɛ n'u degunnen bɛ n'u tɔɲɔnnen bɛ dugu o dugu bɛ Mali kɔnɔ ni daga sigilen d'u da la maa juguw fɛ belebele manjaden ni cɛmɔgɔden jɔn sedu k'u dama kasi Ala la Tunkaraden kɛlɛkɛ buramu mɔden jɔn sedu foyi tɛ Alahu taala bɔ foyi tɛ Ala ka dɛmɛ bɔ nka Ala ye n dɛmɛ o b'a sɔrɔ dɛmɛ in bɔra i yɛrɛ la o ye tiɲɛ n'a fɔra ko anw de bɔra cɛba la anw de bɔra babɛba la jɔn sedu n'a fɔra anw bɔra ni cɛbaw la jamana joli Mali tun b'a daminɛ Senegal ka taa gosi Nizeriya jamana na o don n'a fɔra cɛ 4 cɛ 5 Keita anw ka dugu maa kelen minnu minɛ anw balolen don a man kan ni karisa balolen kun don nin tɛ kɛ kana sɔn ka k'i ɲɛnama ɲɛna sigi Georges Seydou jamana cɛw ka bɔ u k'u ni kɛ u yɛrɛ ta u k'u yɛrɛ di Ala ma kira ko maa ma kɛra a ka jamana fɛ i sani i ka jamana ye i kɛra Sudanju ye Bali belebele wuli Bali cɛbaw bɛ min ne tɛ n karamɔgɔ maa ti nin fɔ an ye Georges Seydou min bɛ n tɔɔrɔ bi kɛnɛ wele daba jihadimaw b'an ka jamana na cɛ 4 y'an ka dugu minɛ maa ti bɔ maa ti don n'i y'o fɔ ne bɛ téléphone tigɛ daba a ye kunnafoni di yen fɛ u nana bi an ka dugu kan mototigiw don Georges Seydou sa wallahi ne t'o mɛn munna cɛ bɛ se ka ne ka dugu minɛ cogo di e yɛrɛ ye cɛ ye i tɛ ɲɔgɔn ka na dugu minɛ kulusi b'e la kulusi b'a la ka da mun kan n'an ka jamanadenw ma dusu ta Georges Seydou an ka jamanadenw ka dusu yanni sɔrɔdasiw kana bɛɛ ka k'i dama ta sɔrɔdasi nin gɛlɛtigi jamana ba in nin bɛ lakali cogo di nin jɛngana jamana ba in jamana minnu ni kɛlɛ de y'a dugu ci k'a dugu jɔ jamana minnu bɛ ni cɛmasa dalen don a dugukolo jukɔrɔ jamana minnu bɛ Georges Seydou n'u tun bɛ taa dugu wɛrɛ ci o denw n'u mɔdenw de balolen ko maa wɛrɛ ka n'o dugu minɛ Allah ne tɛ sɔn bilahi n di maa su ka bila kɛlɛ la nka Georges Seydou maa ma mana na bi ka jamana kan wallahi a wulukolo kun di n'i m'a kɛ i y'i yɛrɛ janfa i ye jamana janfa wallahi n'i m'a kɛ n'u y'i siri k'i da Georges Seydou cɛw de y'i siri wallahi n'u y'i ka dugu minɛ maa ti bɔ maa ti don Georges Seydou cɛw de y'a k'i la dɛ n'u y'i ka du ci Georges Seydou cɛw de y'i ka du ci e ye muso de ye wa cɛ kurusi de t'i la wa i n'i t'i ta ye wa i sara bi i sara sini i tɛ sa wa i bɛ sa Allah Georges Seydou jamana cɛw ka wuli sa a takbir yali wele bi bila sɔrɔdasiw ma kungo taa sen fɛ dugu taa senw fɛ Georges Seydou an ka togodaw la an ka cigi bugɔfiyɛw la sisan b'a sɔrɔ an yɛrɛ kelen don kungokolo fantan bada kɔnɔ Georges Seydou an ka ci sama ɲɔgɔn ma da ni da maa dɔ bɔra an ka togoda la bi siganamaw don aw minnu bɛ yen fɛ a y'a labɛn aw minnu b'u kɔ yan an k'u labɛn n'an y'a labɛn ka t'u koro camancɛ la Georges Seydou wallahi jinɛw tɛ wɔkulɔw tɛ u bɛ bo sɛri wallahi suma Allah u bɛ bo sɛri an ka kɛ cɛ Ala k'o kɛ Ala k'o kɛ a ka Ala kama Ala k'o kɛ Muhamadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alquran lazim baraka kama maga ni madinɛ baraka kama Yesu baraka kama an b'a ɲini Allahu ta'ala fɛ Ala min ɲɛ se masa ye masa min bi hinɛ masa min ɲɛ bɛ ko la Georges Seydou k'a dɔn Ala ka dusu d'an kɔnɔ cɛ dusu an ka jamana an k'a kisi an ka jamana an k'a kanu Georges Seydou an k'a ni bɔ an ka jamana kɔsɔ wallahi suma Allah cɛ wo cɛ tora kɛlɛ la wallahi ɲɛngɛla Ala la jɔnni ka b'o ɲininka kira y'a fɔ ni maa min kɛra i ka jamana fɛ diinɛ dɔ don wallahi faso kanu ye silamɛya tabiyaba ye Georges Seydou waati dɔ sera sa Mali ka kɛ Mali yɛrɛ ye Mali ka kɛ Mali yɛrɛ ye belebele dusu min hakili min ɲɛdɔn min dɔnniya min n'o ba anw na kabini diɲɛ kunungo Georges Seydou an ka segin an ka minɛnkɔrɔ la Allah kabako Ala k'an kisi amin Ala k'an kunnaja
jamana den bɛɛ ala k'a kisi ami ala ka jamana den bɛɛ kunnaja ami maa minnu bɛ jamana kɔ kan ala k'u kisi ami u bɛ hami ni jamana in ye fɛn min na n'u tɛ se ka na ka kɛlɛ kɛ jɔn sedu k'u ka dugudenw dɛmɛ ni kumakan ɲuman ye ni ladilikan ye jɔn sedu bɛ jamana minnu na dɔnniya ni fɛn minnu bɛ yen u k'u sama n'a ye an'u bolola nafolo maa si kana sɔn bilen ami Bamanji cɛ 4 cɛ 5 y'anw ka dugu minɛ n'i ye nin fɔ ɲɛna dɔrɔn ne ni bi tiɲɛ aw cɛ joli bɛ yen aw cɛ joli bɛ yen cɛ ba 10 dugu kɔnɔ maa 4 maa 5 min b'u bolo marifa don marifa ɲini ka t'u kunbɛn a ɲini marifa ɲini ka kisɛ k'arɔ jɔn sedu berekuru ta a ta biɲɛ ta kala ta yɛlɛjiri sanfɛ n'i tɛ se i ka kunnafoni di u tɛmɛna nin yɔrɔ in na u taara nin yɔrɔ in na wallahi i ka kɛ cɛ ye problème min wallahi wa maa ma ba anw ka jamana kɔnɔ k'u bara k'an buruja fo a tila bɛɛ dunna awɔ a bɛɛ dunna a tila bɛɛ dunna siga t'a la maa minnu b'u nɔfɛ janfa la nin tɛ kɛ ni jamanadenw ka janfa tɛ dugu minnu bɛ yen ni janfandenw bɛ yen maa y'u malo ala k'u malo maa y'u ta tiɲɛ ala k'u ta tiɲɛ ala k'o k'a ka ala kama bɛɛ k'i tɛgɛ kɔrɔta fatiha auzu billahi minash shaitanir rajim a ye kuma dabila Journaliste Seydou a ka to yɔrɔ kelen karamɔgɔ bɛna fatiha kalan Journaliste Seydou a fɔ Asimu Goyita ye a n'a jɛɲɔgɔnw sɔrɔsiya ye tiɲɛ ye saraka tɛ bɔli o ye wajibi ye olu bɛ kisɛ ci don o don o ye sarakati bɔ ye u ka sarakati bɔ Journaliste Seydou k'a dɔn ka sarakati bɔ a fɔ Asimu Goyita ye turafin 17 o ye kodatugu ye dɛ o ye dibi don dɔ ye ani jihadisu cɛ wa o ye dibi de dibiba min bɛ don ani jihadisu cɛ turafin 17 n'a bɛ kan tigɛ don min o kɛ n wele a bɛ kan tigɛ cogo min bɛ fɔ a kunna n b'a dɔn sigi e ti fu fɔ o karamɔgɔ a fɔ Asimu Goyita ye i ma deli ka foyi fɔ yan ko a ma kɛ walahi n tɛ nkalon tigɛ ye a fɔ Asimu Goyita ye ale min ye masakɛ a k'a miiri a k'a taasi ka ŋaniya siri dɛsɛbaatɔ du 300 ani du 13 Johnny Seydou a k'u ni hinɛ ni Mali ka dususuma ye a k'u dumuni ni Mali ka yɛrɛ ɲini ni Mali ka lafiya ye a k'u ni hinɛ ni hinɛ n'a min don a kana kɛ garibuso ye a k'u ni hinɛ f'u y'a dɔn k'a f'u ni hinɛ na a k'a susu kun f'u ka ɲɛnamini a kɛra wari ye o a kɛra balo ye o a kɛra nafolomafɛn fɔ fɛn min b'u la ɲagali k'u ka ɲinɛ u yɛrɛ kɔ kalo 9 in di ba abada n'a ma fɔ alhamdulillah Allah n y'a ye de maa ma fɔ ni ye falaki n bɛ nin fɔ Asimu Goyita kɔnɔnajɛlenya na nasi b'a la de karamɔgɔ ne t'a sɔrɔ k'a fɔ nasi min b'a la n b'o f'i ye ka na kɔrɔtɔ ma ne a bɛ 7,000,000 ani 100,000 ani 10,000 ani 7 e ɲinɛna tɔ kɔ dɛ a b'o di ne ma 7 ani dɔrɔmɛ 7 o t'a kan a b'o di ne ma n'a bɛ di yan i bɛ n ci wa ayi i tɛ ci a ka maa ci ma أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل على سيدنا محمد عبده ورسوله اللهم صل على سيدنا محمد رسول الله يا ربي يا ربنا الله لا شريك له الله لا شريك له لا إله إلا الله محمد رسول الله آمين الحمد لله رب العالمين Tabatungara naamu a bɛɛ bi daminɛ Ala ta de la kana siga a bɛɛ bi laban Ala ta ma sigei foli ani tanuni fɛn min ye duwawukaw ka belebele ye joni n'o ye Muhamɛd Jara n'an k'a ma ba a sigira golo kan a fa nɔ la n'o ye Elhaji Segu Sirama Jara ye a kɛra ten an ye wulikajɔ kɛ tarata fɛn min ye sigili baaraw ye ni k'a bɛɛ lajɛlen kɛ naamu araba o kɔni kɛra kuranɛkala ye ka duwawu kɛ jamana ye a ko ka foli kɛ maa o maa ye wulikajɔ kɛ ka taa duwawu maa o maa ye dɛmɛ kɛ maa o maa ye duwawu kɛ ko Ala k'a bɛɛ sara Ala ka duwawu minnu kɛra Ala k'a minɛ Mali ye Ala ka Mali basigi amin n bala cogo bɛ di Joji Seydou ne bɛ n kele ku n bi bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma Kulukɔrɔ info o don Kulukɔrɔkaw ka kunnafoni di sira sɛbɛnni kɛbaa to a de ko Modibo Fofana Modibo ko a ko i k'a dɔn jamana masakɛ minnu dɛmɛna i k'a dɔn toa ani jamu min b'u nɔfɛ Joji Seydou i k'a dɔn min ɲɛna min ma ɲɛ a la kumabaw Joji Seydou a ko masakɛ ma tɛmɛ jamana in kɔnɔ min ka denbaya walima a den o to a ma tiɲɛ a nɔfɛ walima o dama don fanga na ka taa ka fanga keleku Joji Seydou i k'a dɔn a wa sɛbɛnnikɛla ko
ko min ye muso ni den i k'a dɔn a ko ka gɛlɛ min ye a wa dutigi ma kosɛbɛ wa ni min cogo dɔn o de laban fana b'i ka to a tiɲɛ ta k'a sarada janko ni jamana fanga b'i bolo indépendance ta furadama kana bila bi la masakɛ minnu fɔra ɲɔgɔn kɔ Jɔnni Sodo i k'a dɔn a wa bɛɛ lajɛlen tɔgɔ kɔni ɲaamina waati la i ka kɔlɛ la Baba Musa Tarawele Ala k'a hinɛ Jɔnni Sodo i k'a dɔn masakɛ don min ka farin min di sɔn tulo ma min kɔni a wa ŋanaŋanakan ni ŋunuŋunuka caman bɛ yen a ma fɔ a nɔfɛ Ala ni Musa Tarawele yɛrɛ tun bɛ cogo min sɔrɔsi don ngo n'a ta bɛɛ Jɔnni Sodo i k'a dɔn waati dɔ sera min ye muso ye ka taa se muso sɔmɔw ma olu ni donna fanga na cogo dɔ la a wa min ye toa misɛnninw ye ani toa cɛmisɛnninw fɔra Jɔnni Sodo i k'a dɔn n'hakili b'a la Maramu sɔmɔw olu toaw tun bɛ fɔ kosɛbɛ i k'a dɔn Musa Tarawele ka fanga kɔnɔ président Alifa Umaru Konare denkɛ Jɔnni Sodo i k'a dɔn a wa min ye masaya ye a y'a tile kɛ Jɔnni Sodo i k'a dɔn min ye Alifa Umaru Konare tiɲɛcɛnin ka tiɲɛ k'a fɔ maa tɛ k'a fɔ a muso filɛ walima den filɛ hali n'a sɔrɔla u ka wulikajɔ kɛra a kɛra dibi bala i k'a dɔn keguya bolo kan u to a ma mɛn kosɛbɛ Alifa Umaru Konare bɔlen kɔfɛ min ye Amadu Tumani Ture Ala k'a hinɛ Jɔnni Sodo i k'a dɔn a wa wulikajɔ ni a wa jija bolo ma jamana ma deli ka ja k'a tile bɔ baara ma deli ka kɛ jamana in kɔnɔ ka ATT tile bɔ Jɔnni Sodo i k'a dɔn Mali ka kɛ Mali ye o ye Amadu Tumani Ture tile ye ngo n'a ta bɛɛ Jɔnni Sodo i k'a dɔn bagaba caman kɛra a ma den ni muso nɔfɛ Modibo tɛmɛna dɛ Modibo jumɛn i ko baara ma deli ka kɛ ka ATT ta in bɔ Modibo Keyita tɛmɛna dɛ Modibo Keyita ni ATT tile kelen tɛ o baara min n'o kabini indépendance sara président min ye baara kɛ Amadu don o y'i ja o m'i ja ne de kɔni n'o Modibo ka mɔgɔw bɛ yen dɛ u bɛ dimi dɛ mais ayi dimi t'a la ne bɛ min fɔ nkalon tɛ o a bɛ kɛnɛ kan la preuve est là a bɛ a bɛ yan Jɔnni Sodo sɛbɛnnikɛla ko i k'a dɔn Amadu baga kɛra a ma kosɛbɛ sabula livre dɔ sɛbɛnna ko ATT karasi o kɔnɔ i k'a dɔn u ye jalaki caman bi a kan Jɔnni Sodo i k'a dɔn a tiɲɛ n'a nkalon Ala de b'o dɔn nka min kɔni wulikajɔw ni cɛsiriw ye i k'a dɔn Amadu kɔni y'o kɛ a wa président mana Mali kɔnɔ min y'o baara kɛ an k'o sɛbɛkɔrɔ fɔ Amadu bɔlen kɔfɛ maa min nan'o nɔ na i k'a dɔn o ye Ibrahim Boubacar Keita ye Jɔnni Sodo i k'a dɔn IBK a ka fanga tiɲɛni 100 o y'o tulu da muso ni den kunna Jɔnni Sodo i k'a dɔn o fana n'a maanaw bɛ yen o taasiraw bɛ yen Jɔnni Sodo i k'a dɔn a wa IBK bɔlen kɔfɛ Asimu Goyita ayi kana tɔgɔ fɔ a tɔgɔ ma fɔ yan bi Asimu Goyita nanen Jɔnni Sodo i k'a dɔn don min a bɛ kɛlɛkɛsiɲɛ kɛ wajibi don a ka jamana sarabolo fɔ n'i bɛ kɛ masakɛ ye Jɔnni Sodo i k'a dɔn i ni min bɛ ɲɔgɔn kan n'o y'i furumuso ye o k'an ka jira diɲɛmaa na sabula o ye diyagoya de ye Asimu Goyita maa kun bɛ muso in dɔn i k'a dɔn maa ma deli k'a ye a to a tɛ fɔ nka kabini don min u foto taara Jɔnni Sodo i k'a dɔn min ye ŋunanfagiw ye min ye naafigiw ye yɔrɔ tiɲɛnaw bɛɛ lajɛlen girinna Jɔnni Sodo i k'a dɔn club de soutien i k'a dɔn dɔw yɛrɛ balila min kɔni ye n ye min f'i ye kuma in na n da yan Jɔnni Sodo i k'a dɔn i ka ko ka da kɛnɛ kan i nɔfɛ maa dɔ don dɔw sina ka bali ka muso yɛrɛ tɔgɔ fɔ ayi bali dama ko réseaux sociaux kan i jalikɛ dɔ balila ka bɔ o b'a tanu o b'a sɛbɛkɔrɔ tanu mun y'o bɔ kɛnɛ ma mun y'o bɔ kɛnɛ ma i jalo i tere de ye nin kɛ Mali bɛɛ dari kelen ko la a bɛ si e de kɔfɛ e de bɛ si a kɔfɛ a donna ta a bɔra ta i ɲɔgɔn tɛ musow la i pari mɛn bon i y'a ye i tere ka ɲi bon aw jeliw de bɛ maaw don fili la anw jeliw n'a ye maa anw kɔni o y'an ka nasɔngɔ ɲini yɔrɔ ye anw da ye nasɔngɔ min fili la awɔ i y'i tugu ka fili de n'o tɛ aw bɛ nasɔngɔ ɲini anw m'an da ye fɔ dɛ Jɔnni Sodo k'i k'a dɔn o k'u ye i k'a dɔn réseaux sociaux kan mɔgɔw ko payi a dabɔra koyi Asimu Goyita ma kɛ président ye wa u bɛna muso in sama ka bɔ kɛnɛ ma maa min yɛrɛ dɔnnen tɛ a tɛ kuma i k'a dɔn u bɛna a sama ka bɔ kɛnɛ ma kabini o kɔni kɛra Jɔnni Sodo i k'a dɔn Asimu Goyita a kɛra n'a fɔ kilisi sɛbɛnnikɛlaw ko k'u nana mada k'a mada an ye kangarida min fɔ a ye a y'a mɛn o a ye maaw gɛn o soutien club de soutien club de machin fan club association sɔrɔtigi y'a dabila sɔrɔsiw tɛ tulonkɛ koyi a ko n'a ye cɛ o cɛ tɛgɛ payi club de soutien payi ko a bɛ taa n'i ye fɛn na kasokoma la payi anw y'an ka minɛnw jɛ il a bien fait walahi anw kun ye ni règlement bɛɛ dilan o voilà ka Lala photo kɛ kɛrɛ dɔ in fɛ voilà ka Asimi photo kɛ kɛrɛ dɔ in fɛ nka a y'an gɛn de Jɔnni Sodo fanga jugu ye maa min ye i b'a dɔn wa wallahi ne fɛ dɔ kɔlɔsi jamana in kɔnɔ fanga yɛrɛ jugu ye maa min ye i b'a dɔn maa minnu ka surun i la maa minnu bɛ se ka don i kan i ni maa minnu bɛ kuma olu de y'i janfa fɔlɔ ye
i b'a kɔlɔsi coup d'état o coup d'état ala k'an kisi a ma a fɛn o fɛn kɛra Karimu ta min kɛra kɔsa in na i bɛ ka ta in Karimu so fɛn o fɛn b'a bolo min sera ni fɛn fauteuil ni fɛn u taara bɛɛ ci jɔn y'a ci a nɔfɛmaw i ni maa minnu bɛ sigida la n'a bɛ taa a ka ko kɛ fauteuil a ɲɛ dɔnnen don bɛɛ b'a cɛ e ɲɛna ko maa bɛ bɔ Lafiyabugu ka n'a ci ya ayi maa ma bɛɛ kɛrɛfɛ in u y'olu ci ya on ma taa so ci ka minɛnw ni fɛnw bɛɛ cɛ u y'o bɛɛ taa non ce sont tes voisins directs i ni minnu i b'i confier minnu na c'est ça fanga jugu ye olu de ye jugu don an bɛ ko in ɲɛdɔn Asimi y'an ka nabɔ han a ka an mago sara o n'a m'o kɛ ale anw ye wari minnu bɔ cyber la ka sati ni règlement dilan o bɛɛ tiɲɛna il a bien fait de vous chasser merde way kabi sigili dɔ in bɔra la a ye muso in bila so kɔnɔ ka da so ka da mama ye bilen a ka burumuso don muso la a jo don dɛ ne ko n k'a jo don muso in jɛgɛ in jo kalo 9 a bɛna don cɛ ka bɔ n'a ye muso bi dɛsɛ a dusukun bɛ hinɛ kalo 9 belebele don non ɲankuma an ka tɔ jamana an ye bureau sigi fan bɛɛ fɛ wa aw de ye escroc aw kelen de bɛ tila ka bɔ ni kuma in jamanajɔ don i bolo don daba tugura ne bɛ n tɛgɛ don o bi kɛ ni kɔni sɛbɛn ye an ko min ma aujourd'hui fasiriba n'o ye El Hadji Abe Aidara ye Sirifukɛ nin y'a ka sɛbɛn ye a ko mun Alu Badara ko a ko i bɔra ka min fɔ Bil Haki cɛw ni cɛw manga n'i y'u bɛɛ bila minɛn kelen kɔnɔ dɔ bi nimisa wallahi a ko fɛn min ye an ka surasi ŋanaw cɛjolenw bi kalanso min na a tɔ de ye Emia a promotion 43 a bɛna bɔ a bɔli tɔgɔ a n'a karama taara k'a da maa min kan Général Amadou Toumani Touré wa promotion ATT lɔbɔ bɛ mini an kan ka ni arroser tu as commencé encore pas du tout ça mais Amadou Sara o Amadou Sara voilà an kan ka ni arroser k'an ka nisɔndiya jira il le mérite naam sɛbɛnnikɛla ko a ko Mali président n'o ye Asimi Goïta ye ale yɛrɛ de diɲɛna n'a ye wa ale yɛrɛ de ye ordre di k'a fɔ Emia promotion min bɛna bɔ ɲina a to a ka da Général Amadou Toumani Touré la o sababu y'a kɛ a ye wuli ka jɔ ni cɛsiri min kɛ sɔrɔsiya bunakun kan a ye baara min kɛ jamana ye k'a waleɲuman dɔn sɛbɛnnikɛla ko a ko ATT fatura kalo 8 dama maa kun tɛ se ka sigi n'a ye k'a fɔ nin ɲɔgɔn na bonya belebeleba o bɛna taa ni ka d'a kan sɛbɛnnikɛla ko a ko juillet kalo tile 2 nata o kɔni bɛna kɛ wuli ka jɔ bade ye sabula fɛn min ye officier ŋanaba minnu n'olu bi bɔ Emia la a bɛɛ lajɛlen u kun bɛna gana ni k'u to a da Amadou Toumani Touré la fɔta sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ ATT jɔyɔrɔba de don taamasiyɛnba de don an ka jamana kɔnɔ n'a y'i ja a fɔ monument belebeleba don sabula fɛn min y'an ka jamana ye ka na ni basigi ye ka na ni wulikajɔw ni cɛsiriw ye a ko ATT a y'o min kɛ o dɔnnen bɛ sɛbɛnnikɛla ko n'i y'a mɛn ko ATT bugu i n'a dɔn k'a fɔ maa dɔ tɛmɛna a ye baara dɔ kɛ sɛbɛnnikɛla ko i jɔ dɛ waati kɛra i bɛ ka tile la ATT bugu kuma fɛ k'a yɛlɛma ko IBK bugu ayi o man di yɛrɛ o fɔcogo yɛrɛ man di yɛrɛ u bɛna yɛlɛma ko logements sociaux n ko a y'a fɔ ko ATT bugu a b'o la cogo di ko logements sociaux an kun bɛ fɛ k'a kɛ a ma ɲɛ a ma diya yɛrɛ de ala yɛrɛ de ma sɔn ko in ma ala ma sɔn an ko ATT bugu o bɛɛ nin bɛɛ n'an k'a fɔ ninnu ma ko IBK bugu mun jɔra Kati a ma ɲɛ Ndabakɔrɔ a ma ɲɛ ko logements sociaux n ko a ye nin kɛ ATT bugu ye ko bɔn ni a tɛ se ka fɔ IBK bugu a kana maa si kana fɔ ATT bugu o tɛ ɲɛ ATT bugu interdit de dire ATT bugu on le dit bɛɛ k'a fɔ logements sociaux on le dit naam sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ fɛn min ye Asimi Goïta ye diɲɛ don o don a bi ko dɔ kɛ min bi diya maaw ye min kɔni n'a bi balo la sɛbɛnnikɛla ko a n'a ka denmisɛnninya bɛɛ jɔnni kun bɛ se k'a dɔn k'a fɔ a bɛ nin hakili ɲuman sɔrɔ ATT taalen kɔfɛ a ko n'i y'a ta k'a lajɛ Asimi Goïta fanga nafa t'a la sabula kabi don min a sigira ka n'a bila bi la a ye latɛmɛniw kɛ ka ɲɛfɔli kɛ jamana maa kolonmaw bɛɛ lajɛlen ye o don a donna palais kɔnɔ ka baara daminɛ a ma kuma bilen sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ hami min bɛ Asimi Goïta la bi o ye Maliden ye a bɛɛ lajɛlen ka kɛ kelen ye Mali ka bɔ nɔgɔ la jamana ɲɛtaa ka sabati o y'a ka laɲini ye o tɛ taa cɛsiri kɔ o tɛ taa wulikajɔ ani hakilila ɲuman kɔ o de kama popapoka wulikajɔw fɛn min ye dununfɔlaw ye taɲininaw sowelelaw a n'a tɔw Asimi kɔni a n'u tɛ ɲɔgɔn ye a tɛ ɲɔgɔn ye dɛ jɔnni sowelelaw ne y'o ye ya ayi naam kote ayiwa Ablaye Jabate ngo do a nayi
Naini Kodo. Demande pardon. Jali Selemani Sissoko. Je retire. Il retire. Ni retiré. Je retire. Ablaye Ngorake. Solomani a jole do a joro la nyamakala do nayni ye mfurumuso ereti merci merci Sebenigala ko akoni ya takalaje femi Asimi Goita ye akasurasiya chesiri ani wulika jomi no kera jamana ngono donembe ko ni tina fo ko aka colonel Jala Ninala sabula samuga ayode ke chenjeka kabi afitini fo kana korobaya Sebenigala ko femi Asimi Goita ye chegelendo chengana do jamana ndoni ani jamana kanu abala sabula ako fɛn min ye muso ni denmisɛnninw ye a kelen tɛ a jɛna nin bɛɛ lajɛlen kɔ ni ka t'i da cɛɲɛ kan ka samugan gosi min wuli ka jɔ n'o ma don sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ Asimi Goita a ka hakilina ta o kɔfɛ ka tila ka kɛ maa jɔlen ye min bɛna nin promotion in tɔgɔ da Amadu Tumani Ture la sɛbɛnnikɛla ko fɛn min ye ATT somɔgɔw ye u t'a sira kosɛbɛ sabula kunnafoni fɔlenw ye tɔma t'u la a ko n'i ye ATT yɛrɛ ta k'a lajɛ ko in dali ka da la ATT n'a ka kan o ti fɔ sabula fɛn min ye Emia yɛrɛ ye ATT de ye kala k'a la sabula promotion 4 na ATT de b'o maaw la san 1970 kana bila 1972 la ATT y'o kɛ a ko n'i y'a ta k'a lajɛ Mali kɔnɔ ATT bɛna kɛ président 2nan ye promotion tɔgɔ bi da min na Modibo Keita tɛmɛnen kɔfɛ ka wallahi e ɲɛ b'a la nin ye koba ye koyi Ala ka barika don Asimi Goita la sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ farafina présidentw na nin ɲɔgɔnna taara ka da dɔ wɛrɛw la i n'a fɔ fɛn min ye Amani Diori Niger a taara ka da o la promotion 2000-2003 Idriss Déby Itno k'a to balo la 2010-2014 promotion tɔgɔ taara ka da la ATT ta in min bi kɛ a bi kɛ ATT taalen kɔfɛ nka a bi kɛ ko belebeleba ye sabula cɛŋana minnu ye baara kɛ jamana ye ni k'u nɔ da jamana la ATT a bi jate olu de fɛ bi i n'a fɔ Mamadou Konate ale min ye wuli ka jɔ kɛ promotion 1962-64 o tɔgɔ dara ale la promotion wɛrɛ bɛ yen o tɔgɔ dara Babemba Traoré la anw bɛɛ ma kɛ dɔ wɛrɛ dara Seku Amadu la Segukaw ka Seku Amadu dɔ dara Kunbi Jose la dɔ dara Aliou Blenden Bey la Cɛwule Mamadou Konate Mamadou Madera Keita Awa Keita Dr Somine Dolo Général Ablaye Soumare ka taa fara Ala ma hinɛ na Kafuguna Kone kan ani Général Colonel Kɔkɛ Dambele sɛbɛnnikɛla ko Colonel Kɛlɛtigi Darabo Mahamadou Sissoko nin bɛɛ lajɛlen ye tɔgɔ sɔrɔ ka nin ko in na sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ ATT a bɛna taa kana fara olu kan wa a bi bila jɔyɔrɔ min na o de ye ni Modibo Keita bɔra yen jamana baarabaw la ani cɛganaw la ATT tɔgɔ de bɛna sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ juillet kalo tile 2 nata don Kulukoro Mali jamana wɛrɛw jamana fanda 4 bɛɛ lajɛlen de bi fara ɲɔgɔn kan a bɛna kɛ fɛti belebeleba ye jango wulikajɔ minnu kɛra sɔrasi minnu bɛna n'olu tora kɛlɛ la nin bɛɛ lajɛlen tasibila de bɛna kɛ i n'a fɔ Ala ma hinɛna Général Mahdi Magalu la o min fatura 2018-2020 promotion dɔ dar'o la dɔ wɛrɛ bɛ yen promotion Kɔlɔna Karim-Ɲang 2017-2020 min dora Menaka n'a ka kisɛ banna ko je ne recule pas bolo langolo k'i bolo kuru rebelle kama a bi dɔ kakari a bi dɔ balaye a bi dɔ don cɛncɛn jukɔrɔ tous Kɔlɔna Karim-Ɲang a n'a ka kan nam Allah asidu bɛna kɛnɛ sɛbɛnnikɛla ko n'i y'a ta k'a lajɛ Emia Kulukoro juillet kalo tile 2 a bi sɔngɔ sabula n'i y'a ta k'a lajɛ Mali kɔni bɛna nin ɲɔgɔn na seliba kabi Mali sigira sɔrasi kunda nin ɲɔgɔn na seliba tigɛ Asimi Goita yɛrɛ a kɛlen bɛ ka labɛn bɛɛ lajɛlen sabati a ye ordre di ko foyi kana manquer ko ka dilan k'a kɛ ka bɛn ATT kundama ma la dimension de l'homme. Merci. Jɔnti Senu Amadu tɔgɔ man diya jamana kɔnɔ Amadu Tumani Amadu tɔgɔ man diya dɛrɛ Amadu Tumani Ture Amadu Jige Amadu Bayiba Kuma Amaba dɛ mina Amadu Bayiba Kuma ngima Amadu tɔgɔ man diya Amadu Baba Konate Abeka dɔw wɛrɛ fɔ Amadu Bana duurunan bɛ dɛ kana dulo tɛnɛ fɔ n ye dɛ n'o tɛ an bɛ kuma jugu fɔ dɛ n ko ne fɛ awɔ ne fɛ mais Amadu cɛngana kɛ dɔ wɛrɛ bɛ yen joni Amadu a y'a sanɔgɔ l'enfant terrible de Ségou tolérance 0 j'ai appelé mon directeur général de douane mon directeur on Zaragoui Amadu tɛ
ko do kebala ka sa keli ko solo ko Amadou ka kela yaro nye ngarda sisolo ko na nye ngarda yala de Adam sanctionné. Jodi de ne bengele ku. Ado. Kaka fere fon la kodon. Nege kanye tan flasera Bamako. Ka fo jiginew ka bonya masegi be awye. Jeka pip kaka fere fon la kodon. Jodi Zedou mbi boni sebe mi nu kama le pays jamana. Sebe ni keba to ade ko BG. Bele jele kana tu I genven mbolo. John se di ka don awa premier ministre ko Mokhtar Wan. Yalma aminani I ka don awa hal na so la minani datugulende. Aba shisho ko na ngata yere sagoya la. John se di I ka do ya kuma fo de résidence surveillée. Akwe ngoni mini ka ketnye. Sabula mi nye chamanje fanga fama uye. John se di ka do premier ministre ka lama gelera foka toti. Sabula kile fly na ngunu barka boyana do yere ko kai kusukusu ke do ko anna soro siga so abi bodala a shiti tnye journaliste de Carlo Mokhtar Wan ko ma gela chugo I ka do abuli mandi sebeni gela ko akobila hak ngunu ngone a sebeni yara sabula minye Mokhtar Wan yere badin dogoni I ka do ode point lase ni kuna foni di sebe ma no le pays ako ay wa do akundemene na I ka do so ngara fe Mokhtar Wan ya ale wele ndwa ule angata ay wa amununu Bamako sabula I ka do ay wa chibembulu ase kono minye orgai chakeda ko abeta chilai orka 11h wati odedu 11h wati I ka do ale ni ay wa akorake no Mokhtar Wani ani chauffeur ke udona V8 ngono kukunda yenga yon sedu ubora 11h kasaye kana midi nga ubisagi kumami yon sedu nana soro da falembe mugutigi ni kisatigi la ulu yara kamana gwana yon sedu ka do orobe captain do duna Mokhtar no fe sokono I ka do yemi wa le koni mume Mokhtar yara ko opmau ne mina ne do résidence surveillée de la wa yalla ma juma ndedu ay fen voni yon sedu yalu kana o ya so yela ma chama ngera minye gendarme minu ngume da koloshi olu bele jele bora kana ni gardu ye ni marfa chama de wache chara yon sedu ka do ke kamana gona foka toti ako o dugu se je ale segira kana ko abina bo koroke o maso akadu Jean Sedu maso akado ka datula ka da jabala capitaine do de weleli kakati Jean Sedu ka do o de ko aya nindo e okado o du seje u koro muso do be o nana ko bina bo Mokhtari petu Jean Sedu ka ta do la fobi machine ti da Mokhtar Wan ka na yi bo ale ere kilina Mokhtar Wan ko na atasa go yala de Jean Sedu ka fo nyamai ka fo aba so ya ko ni na bi bo ka do ta ka sege mingada atola ngalo ere mingoni ndira ka fo ka bulla Jean Sedu tnyedo goyi sabla ay wasoro su ko ngunye abachibla mali boda bela aforo ko Mokhtar Wan bora ka so chama ngoni nyana kwa bolade awaka kusukusu ke sebeni kala ko atara orkadla amada roshi atuna nere law atuna angu minyo nguna foni fola nyali jodo atuna abere dans surveiller la ay otao téléphone tableau kabini premier ministre ya nyera ko ni anyo nyena Mokhtar sina ka tunu bela o de kera ale ka fufu oui c'est vrai mamunu ba hala blasra ati mashika atuna bela ati téléphone ta message biti ati e nongo soro ko nyana bolo no wo flage ifana yeni ngela ningu yezemanyi anye mimbo le pays kono jamana dawa tungana ne bin tega do mi woni sebanye ango mi ma midi info parce ba no yo Ousmane Dawe ne nya ka sebanye Ousmane Dawe ko ni ba fe ka bakito jamba I ba fo aye ko apala kaja opma bi telia abusoro ka fira daga dokotoro Bubu Cissé joni de be ka Bubu nege wala ma Bubu de be ka yere nege wa ka fo na ke candidat 2022 kamali président nyini ana nyini ni kakande mais yere négatif wa ay asoro na asoro balia il peut être candidat mais c'est une perte de temps d'accord ça c'est ton analyse à toi c'est ce que les journalistes disent d'accord OK merci Sebenigala ko ako dokotoro Bubu Cissé a toi be yoro chamana jango réseaux sociaux ka tuabu ka télévision zo anuka radio nu ka journaliste bendaw Bubu ko le photo ba bela jelela mimbi labe o donembe ako dokotoro Bubu Cissé aye wati minge fangana ka damene ministre de promotion investissement ministre des finances kana ke premier ministre ye ani ministre des finances jamana ngoni ni ma kumbi da ibe kaka
min ye jamana yɛrɛ baaraba ye dɔgɔtɔrɔ Bubu Sise don sabula fanga bɛɛ kun y'a kelen da ye a taa ni macɛ hali jamanakuntigi denkɛ min yɛrɛ bɛ yen n'o da kun bɛ fɛn caman na Bubu kun sera Karimu na koyi sabula a kun ye Karimu bolo bɔ fɛn caman na a bɛɛ kun bɛ Bubu de nagakɔrɔ Jamanikɛla ko jamana toro dabolo de kan kow nana gɛlɛya ni ka gɛlɛya a ko waati min fɛn min ye bɛ ka fanga ye fiɲɛ nana don a la a bɛ fɛ ka yɛrɛkɛ jamanakuntigi denkɛ yɛrɛ n'o ye Karimu Keyita ye ale y'a dɔn k'a fɔ kow tiɲɛna hali n'a y'a sɔrɔ a démissionné na retard la nka ko ale bɔra assemblée présidentielle la commission défense k'a bɔra o présidentielle la sɛbɛnnikɛla ko a ko o waati Bubu fana kun kan ka faamuyali kɛ jamanadenw bɛ fara ɲɔgɔn kan cogo min ani fiɲɛbɔda min bɛ di o kun kan ka kɛ nka fɛn min ye kodɔnbaliya dusu ani ko bɛɛ ka to n yɛrɛ kelen da la a ko de kɛra sababu ye ni ka Bubu fili sabu kangari fɛn fɛn dara ye ani bilasirali fɛn fɛn fɔra ye a ma simɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko Bubu kɔni nana to kati gɛlɛya la ka juru jalaya kala fo gouvernement nana ci gouvernement min jira a ko fɛn min ye kalo kelen fo ka se kalo fila ma Bubu y'o de sɔrɔ a kelen bɛɛ de bɛ ka jamana baara ministre sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ I kelen jamana b'i tigɛ kɔnɔ jamanakuntigi yɛrɛ dɔw tun b'a fɔ ko a taara Dubayi dɔw ko a man kɛnɛ dɔw yɛrɛ y'a fɔ k'a fɔ jamanakuntigi tun t'a yɛrɛ kalama tuguni nka jamana tun bɛ maa min bolo Bubu Sise don o tuma ni maa bɛ se k'a fɔ maa ye Mali mara I bɛ ka san 7 kɔnɔna na ni ka tɔnɔ bɔ a la ka se wala ka dɛsɛ Bubu Sise don sabula a ye garisɛgɛ min sɔrɔ premier ministre m'a sɔrɔ sɛbɛnnikɛla ko a ko Bubu kelen min ni fanga bɛɛ lajɛlen tiɲɛna a bolo sabula I bɛ ka bi dɛsɛ don min na ko bɛɛ lajɛlen bi tiɲɛ don min a tiɲɛna Bubu de bolo sɛbɛnnikɛla ko o Bubu kelen ale de gɛnna I bɛ ka bi minɛ don min ale de minɛna I bɛ ka nɔfɛ ka taa n'a ye Kati sɛbɛnnikɛla ko bɛɛ lajɛlen y'a dɔn k'a fɔ Bubu dɛsɛra taafan la nafan la yala o Bubu kelen suko ma ko dugumajɛ ale bɛ fini jumɛn bira a yɛrɛ la k'o bɛ kɛ yɛlɛma kura ye k'a bɛ n'a fɔ malidenw ka kala ta ye sɛbɛnnikɛla ko a ko kodɔnbaliya don nka u bɛ min fɔ ka d'a kan o de ye k'a fɔ seba bɛ Bubu ye sabula waati min n'a y'a kɛ jamana mara la a ye nafolo caman de salo ni k'o bila a yɛrɛ nagakɔrɔ Mali dun ni kalafili bi kɛ wari de bi kuma o tuma miliyari baden min n'a dasilen bɛ Bubu bolo n'a y'a labɔ peut-être ka jamanadenw san n'a ye a laban bi se sɔrɔ sɛbɛnnikɛla ko maa caman kɔni bɛ yen minnu y'a jira k'a fɔ n'o kɛra bɛɛ Bubu bɛ se ka fanga sɔrɔ donc ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ Bubu n'a b'a fɛ ka fanga ɲini a kan ka taa daminɛ ju fɛ sɛbɛnnikɛla ko nka Bubu Sise yɛrɛ preselen bɛ sabula parti politique caman bɛ a ye minnu da gosi ka ban URD a gulonnen bɛ yen na k'a fɔ ale nana kɛ Sumayila Sise tiɲɛtaba ye k'a sɔrɔ kunfilennaw tɛ kelen ye Sumayila Sise bi kɛlɛ kɛ IBK nɔfɛ don min o y'a sɔrɔ ale de ye IBK ka fanga guloma ye a ka gɛlɛn Sumayila Sise tiɲɛtabaw a n'a kɔ marabaw olu ka da Bubu la k'a fɔ u bɛna ta k'a kɛ jamana a candidat ye hali n'o kɛra jamanadenw ti sɔn ni ka kala ta Bubu ye sabula a tiɲɛna ale de bolo sisan ko kɛra n'a ye malidenw sɔrɔ gɛlɛya minnu kɛra taama minnu kɛra jamanaden minnu fara a bɛɛ lajɛlen kɛra ale Bubu de bolo wa a kɛra a tile la o tuma o suma k'o dugumajɛ malidenw hakili de tiɲɛna wa ni Bubu bɛna fanga ɲini o maliden kelenw na wala jɔn de b'a fɛ ka Bubu nɛgɛ ni k'a ka wari tiɲɛ sɛbɛnnikɛla ko a mana tigɛ da o da la Bubu kɔni n'a y'i kɛ fanga ɲini baji kan fɛn dɔ kɔni bɛ o bi ɲɛ sabula a kɛrɛfɛmaa minnu bɛ ani minnu bɛ dunun ni bala t'a nɔfɛ a na wari yɛrɛ olu kan olu kɔni na kɛ banna ye sabula nafolo min b'a bolo a wɔsi tɛ jamanadenw ka nafolo camanba de faralen bɛ ɲɔgɔn kan nin san damadɔ in kɔnɔ k'a fɔ a bɛna jamana ni k'a fanga tuma min n'o ye sɛbɛnnikɛla ko a ko min kɔni ka fisa ma o ye k'i sigi k'i mankan suma ni gɛlɛyaw bɛ yen k'i da don gɛlɛyaw la walasa o fura ka sɔrɔ n'o tɛ fanga ɲini min n'o b'a kɔnɔ a bɛ sigi a malo kɛnɛ kan kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ midi info kɔnɔ a ka bi bɔli la Georges Seydou ne bɛ n geleku n bi bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma la révélation o don ko dogolenw k'u da kɛnɛ kan a bolo ko siɲɛ 544 Georges Seydou hadamaden ɲɔgɔnzɔn da tɛ se ka misi biri nka a bɛ nɔnɔ bɔ masasi nin y'a ka fasiri ye Georges Seydou k'a dɔn mɔɔw ɲinɛn bɛ fɛn kelen kɔ jamana dulonnen bɛ fɛn min na o ye sɛnɛkɛlaw ye a bɛra sa sɛnɛkɛlaw jugu yɛrɛ kɛra i k'a dɔn ayiwa sɛnɛkɛlaw ka ɲɛmaaso yɛrɛ de ye Georges Seydou a bɛ faamu cogo di ko in birilen bɛ awa i n'a fɔ awa jakumabo Georges Seydou k'a dɔn sɛnɛkɛlaw u da walen bɛ u kamana gualen don Georges Seydou k'a dɔn maa taara ka kuma nka wulikajɔ ni cɛsiri min bɛ sen na Georges Seydou i k'a dɔn masasi k'ale b'a kalama sabula wulikajɔ sɛnɛkɛla caman diminen bɛ k'a dɛmɛ ɲininka Kitayanfan fɛ ka taa yɔrɔ caman na u diminen bɛ i k'a dɔn CMDT ɲɛmaaw kɔrɔ ani n k'i ɲininka awa sɛnɛkɛ bolofara ɲɛmaaw kɔrɔ Georges Seydou i k'a dɔn samiyɛji a binna Georges samiyɛji
binnen don n'a sɔrɔla kɔɔri fanba caman kɔni ɲɛbara ka sɔrɔ o la min ye engrais ko ye jɔnni sodi k'a dɔn awɔ bolofɛn minnu bɛ n'olu bɛ sɛnɛ o engrais ko o gɛlɛyalen bɛ fo k'a fɔ k'a to ten kɔsɛn na jɔnni sodi k'a dɔn awɔ engrais tɔ min dora n'o kan ka di joona joona sɛnɛkɛlaw ma journaliste du i k'a dɔn jɛjugu ye ɲɔgɔn joro ye jɛjugu laban ye a bɛ taa ɲɔgɔn joro dɔgɔtɔrɔ Nangɔ Danbɛlɛ ale min ye CMDT PDG a bi janfa la min ye Jugu Jalo ye directeur général OHVN a bi janfa la Nfa Kulubali président GIE ni maa saba kɔni kelen bɛ ka sɛnɛkɛlaw awɔ k'u sɛbɛn kɔrɔ janfa fo ka taa fɔ to ten n'i ye sɛnɛ dɔnbaw ɲininka technicien minnu bɛ engrais kɛ nasira ɲɛdɔn jɔnni sodi k'a dɔn engrais n'a ma don jamana kɔnɔ yanni juillet kalo tile 15 cɛ a ti nafa foyi ɲɛ bilen o kɔrɔ de ye ɲinan sɛnɛ ko i k'a da fa bɛɛ lajɛlen kɔni diɲɛnen don kana mini somin kelen don duwakun tɛmɛnen yɛrɛ la jɔnni sodi k'a dɔn ayiwa engrais min kan ka dafa jɔnni sodi k'a dɔn u y'a jate di maa fila ma min ye awɔ sɛnɛkɛla dɔ engrais feerela dɔ bɛ Segu société Dukure min n'u k'a ma ko partenaire agricole DPA i k'a dɔn Ibrahima Dukure ka taa se awɔ ɲumani SA Jaaje bada Jaaje jɔnni suda a fɔra ninnu de ka na ni engrais dafa ye sɛbɛnnikɛla ko a k'i k'a dɔn ko in gɛlɛyalen don fo k'a fɔ k'a to ten fanba in dira maa min ma n'o ye Dukure journaliste i k'a dɔn Dukure ye engrais t'a bolo yan i k'a dɔn awɔ min ye engrais sɛnɛ a taara sa kɔfɛ de a bɛ na n'a ye jɔnni sedu engrais min bɛ taa sa jamana kɔfɛ k'o don bateau kɔnɔ o tuma Seydou Nandume ti yan wa ala ka izini comme o to an ma fɔ a la fɔlɔ o n nana i ye de sɛbɛnnikɛla min fɔ n t'o f'i ye jamana kɔni n ko ala ɲɛnamini na de a bɛ di ninnu ma ka taa ta kɔ kan cogo jumɛn kan dɔ to ye o b'a dilan fɛ yan jɔnni sedu Ibrahima Dukure engrais kɔni dɔw y'a jira k'a fɔ a taara engrais san Maroc k'a don bateau kɔnɔ ka na n'a ye i k'a dɔn dangan na mobili k'a donni ka se Bamakɔ yan jɔnni sedu k'a dɔn awɔ ju kalo tile 15 n'a sɔrɔla a ma se sɛbɛnnikɛla ko a bɔ yɛrɛ bateau kɔnɔ ka na o bɛ kalo kelen kɛ sɛbɛnnikɛla ko nin kɔni ye tugu de ye nin ye damangama de ye min ye Nangɔ Danbɛlɛ a n'a jɛɲɔgɔnw jɔnni sedu k'a dɔn jamana janfa ani sɛnɛkɛlaw janfa kɔni o de kelen don a ko Nangɔ yɛrɛ jɔnni sedu k'a dɔn CMDT directeur i k'a dɔn u t'a dɔn kɔni ayiwa min ye bandaw ye a ye wele bila a ma sɔmaya sira don wa u ye balimaden ye wa yalima a n'an bɛ ci wɛrɛ la journaliste sedu k'a dɔn Nangɔ Danbɛlɛ a ko ale de kɛra sababu ye sɛnɛkɛlaw maa min kun bɛ engrais di jamana ma maa 12 jɔnni sedu Nangɔ nani a y'a yɛlɛma ka taa kɛ maa 40 fournisseur kɛra maa 40 Nangɔ de tile la maa 40 a b'olu de wele k'olu ɲininka bɛɛ ti dɔn di yan jɔnni sedu sɛbɛnnikɛla ko a k'i k'a dɔn awɔ jamana in yiriwali n'a ɲɛtaa nkalon t'a la yɔrɔnin kelen don n'i ye faamuyali kɛ ka taa fɔ dɔ ka adamaden dɔ ka ban i bɛ lafiya cɛmancɛ fanga n'u ma wuli ka jɔ kɛ joona Nangɔ nɔfɛ jɔnni sedu k'a dɔn jamana sɛnɛko tɔ bɛ daji ni hakili b'a la waati yɛrɛ kɛra Nangɔ Danbɛlɛ i k'a dɔn a kun ye munumunu salo dɔ kɛ kitakaw fɛ yen olu sɛnɛkɛlaw ye daba ni jele t'a nɔfɛ ko f'u k'a kundi ni sɔrɔdasiw ni polisiw kun dɛ Nangɔ ko tun bɛ b'a don a jɔse ma nkɛnɛ kosɛbɛ nka a bolila ye dɛ anw jɔse ayi Nangɔ ko don e ta ni Nangɔ ta in ti kelen ye Nangɔ ko nin ye banabaatɔ ni a ti kelen dɛ banabaatɔ ni don kelen tɛ jɔnni sedu e ni Mamadu Nama Keyita ta olu ka surun ɲɔgɔn na le président ani Nangɔ ta in ti kelen ye ha jɔnni sedu sɛbɛnnikɛla ko a ko awɔ Dukure tɔn min bi fɔ jɔnni sedu k'a dɔn n'i y'a mɛn ŋanamu danga fɔlɔ Dukure in b'a la n'i hakili b'a la jɔnni sedu k'a dɔn awɔ ale de ni Sumɛlɛ Bube Mayiga u delila ka miliyari 15 bɔ sibiri dɔ fɛ banki kɔnɔ jɔnni sedu hali a don baarakun de ye a ko yalima jɔnni bɛ se ka da nin n'a ɲɔgɔnna na minnu bɛ nin ŋanamu a kɛra kunun wa hali a ma mɛn jɔnni sedu k'a fɔ i bɛ taa i boloma da nin kan a ko Dukure jɔnni sedu k'a dɔn i bɛ ka tile la ninnu ye tiɲɛni min kɛ jamana in kɔnɔ a fanga ka bon a ko ni hakili b'a la min ye Sumɛlɛ Bube Mayiga min b'a ni Bube ni ɲɔgɔn cɛ maa t'o dɔn nka i bɛ ka ye taali min kɛ Segu Bube y'i jija cogo bɛɛ lajɛlen la min ye Dukure a kɛlen bɛ ka usine dɔ dilan i ka ala ko i bɛ ka t'o lajɛ ni a taara lajɛ o i bɛ ka taara turu cɛ i bɛ ka taa ale t'a dɔn ale kɔni b'u kɔ ten dɔrɔn Dukure bi fɔ ka digi la ni usine miliyari hakɛ dɔ donna la a ko ni ye usine yɛrɛ lajɛ k'a capacité lajɛ Magariko da ale y'o to ye ka taa mais bien sûr
a ko an bɛ don min na ko bi journaliste i k'a dɔn CMDT PDG i k'a dɔn tiɲɛnikɛla nanen filɛ wa maa juguba Nango i ka jugu o ye juguya da ye journaliste i k'a dɔn tajuru sara bere min b'a bolo i k'a dɔn ayiwa maa 12 aw kana ni engrais journaliste e nanen sina k'a kɛ maa 40 ye journaliste k'i k'a dɔn o kɔni ye tiɲɛni da ye a ko an bɛ don min na ko bi CMDT journaliste i k'a dɔn a bɔ bolofara caman bɛ yen engrais dafa mɔgɔw sigilen don k'a makɔnɔ nka juillet kalo tile 15 n'a ma se ka bɛn o ma wa a ti se fana koyi journaliste o b'a jira k'a fɔ samiya kɔnɔ a donnen don galama na nin kun ye sɛbɛn ye an ye min zalo ka bɔ la révélation kɔnɔ masasi ale ka fasiri don daba tugara ne bɛ n tɛgɛ don min kɔni sɛbɛn ye an ko min ma le Sphinx fasiriba n'o ye la rédaction ye nin y'u ka sɛbɛn ye u ko fɛn min ye ministre kura min n'a taara ka bila kiri kunna a tɔgɔ de ye Mamadu Kasoge ko a ye layidu di k'a fɔ fɛn min ye jamana zonba kulew ye ale yɛrɛ de bɛna wuli u nɔfɛ u ka dossier ta ni k'a di procureur ma payi maa kana to yen dɛ sisan kɔni u ka bɔdaw minɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko ni nin gouvernement in na ni maa tali ka bila jɔyɔrɔ la n'o diyara maaw ye o de ye Mamadu Kasoge commune 3 procureur ye pôle économique et financier a tali k'a bila kiri kunna sabula procureur tɔw fɛn fɛn bɛ yen u bɛɛ lajɛlen bi baara kɛ ministre de ka yamaruya kɔnɔ ni ministre ma yamaruya min d'i ma i tɛ se k'o baara kɛ o de kama pôle économique et financier la Mamadu Kasoge ngara kun donnen b'a sen na nka an bɛ don min na ko bi a yɛrɛ talen bɛ ka bila kow bɛɛ lajɛlen kunna wa fɛn min kɔni ye jamana nafolo suɲɛbaw ye jamana burujafubaw u bɛɛ lajɛlen kulekan bɛna bɔ yen sisan sabula a ko n'i y'a ta k'a lajɛ maa caman bɛ minnu bɛ n'olu ye gɛlɛya sɔrɔ a caman bɛrɛ bɛ minnu ka dossier fɛsɛfɛsɛra ni ka taa lajɛ k'a ye k'a fɔ kuma min fɔra kisɛ t'u la o de kama caman bɛ minnu kun minɛna u taara liberté provisoire la nka zonba kulew yɛrɛ ye minnu ye ni prévu b'olu contre la tɛgɛ ma se ka da olu ka fiyewu sabu jamana in bɛɛ ten de n'a fɔra lutte contre la corruption minnu bɛ n'olu makagow ye politique sira fɛ olu de bi minɛ nka minnu bɛ n'o ye zonba kulew ye i b'a sɔrɔ olu ni fanga ka surun olu de bi porokoto sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ yuruguyurugu kɛlɛli an ka jamana kɔnɔ a discours cayara Alpha Umaru Konare tile la ale ko kokajɛ ATT ko lutte inlassable contre la corruption don o don kɛlɛ y'o ye Ibrahim Boubacar Keita ale ko a ko fɛn min ye yuruguyurugu ye o bɛna kɛlɛ o tuma fɛn min ye san kelen yɛrɛ ye ale y'o ta ka bila ko b'i kɛ yuruguyurugu kɛlɛli kama nin bɛɛ lajɛlen tɛmɛna nin si ma jaabi ɲɛnama di an bɛ don min na ko bi hali bandaw ale y'a jira k'a fɔ fɛn min ye yuruguyurugu ye a bɛna kɛlɛ a bɛɛ lajɛlen kɛra discours ani kumalankolon ye foyi ma kɛ sɛbɛnnikɛla ko bi bi in na maa min ma discours kɛ n'a bɛna wulikajɔw ni kɛlɛ daminɛ Mamadu Kasoge don sabula fɛn min ye colonel Asimi Goita a kɛtɔ la k'a ta ka bila kiri kunna a y'a takun fɔ a ye i takun ye zonba kulew jamana janfabaw ani jamana a nafolo suɲɛbaw i ka tɛgɛ da a bɛɛ lajɛlen kan u ka taa kɛ kasobonba dugulen ye payi u ka fɔnɔ u ka taa kasomuba jumɛn Bamakɔ ta ayi u ka taa n'u ye Kulukɔrɔ n'o tɛ Bamakɔ ta in fara a fɔ yen falen don e bɛ yen dɔn ne ko a ma joli tun bɛ so kelen kɔnɔ mini Bamakɔ kaso i tɛ taa lajɛ il faut aller voir dugu wɛrɛ don Bamakɔ kura tɛ i kɔrɔ yan taa kɛ i ka taa su kelen ji ye k'a lajɛ a fɔ safurulayi i b'a fɛ ka taa wa maa sigi ten e min bɔra yen n bɛ Idrissa Amidu Ture wele communicateur la sisan procureur a b'i lataa sisan tilegan in na jeli ti don kasi la k'a fɔ jeli ti don kaso la jelikɛ min ye nɛni kɛ Facebook kan o taara dɛ jelikɛ n kɔrɔkɛ in e ko a b'a sen fila de o kɔfɛ M5 ye marche fɔ u y'a ɲini e ko jelikɛ a ma taa M5 ka marche e ko a bɛ taa M5 ka k'i b'a jatigi b'a so wele ma jatigi la ka taa kɛ nin kumaba fɔ ye Facebook la est-ce que a ye jɔni nani yɛrɛ i bɛ ka wa Manasa a ye Manasa de tɔgɔya n'o ko jelikɛ nka u y'a tɔrɔ ha parce que ale bolo k'a bɛ ka kuma jama na jaw bɛ k'a filmer a ma ɲi o a ka maa ninnu ma ɲi dɛ ale bolo min kalama jaw y'ale filmer k'a bila réseaux sociaux a ma diya dɛ u ye ko s'a ma n'u kɛlen ka video in se a ko jere ne ye nin bɛɛ fɔ fana yafara ma sitana donna na ayiwa naam sɛbɛnnikɛla ko a ko fɛn min ye Mamadu Kasoge ye baaraba de b'a bolo sisan
o tuma yɛrɛ bɛ wuli ka jɔ ni cɛsiri minnu na o de ye k'a fɔ jamana kɔnɔ maa o maa bɛ ni nɔ bɛ ko la k'a daminɛ Kayi ka taa gosi fɔ Kidali hali jamana a marabolo tɔ minnu bɛ yen ni justice bɛ yen nin bɛɛ lajɛlen de bɛna wuli ka jɔ kɛ mairie kɔnɔnaw ministères kɔnɔ direction baw la ani jamana ka cakɛda minnu bɛ kɔkan nin bɛɛ lajɛlen dossier de talen bɛ Mamadu Kasoge ni k'a da ka tabali kan waati damadɔ a bɛna kunkan de ci o tuma n'a ye gɔngɔrɔ fili sisan a ndɔriw mankan bɛ suma sɛbɛnnikɛla ko a ko Mamadu Kasoge cɛ jolen don cɛŋana don layidutigi don maa tilennen don n'a ko a bɛ kɛlɛ fɛn o fɛn kɛ nin dɔgɔnɔkɛ ye a bɛ kɛlɛ in kɛ dɛ kunnafoni filɛ nin ye an ye min zalo ka bɔ le Sphinx kɔnɔ a ka bi bɔli la jɔnti dun bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma challenge o don karisa nin minɛ i k'a di muso ma i ye maa saba sɔn jɔnni sodi k'a dɔn ɲuman i k'a dɔn sarali o bɛ Ala bolo Saka Dunbiya nin y'a ka fasire challenge kɔnɔ jɔnni sodi Saka ko a ko tile fila na olu kun ye taama kɛ taama in i k'a dɔn maliden dɔ sigilen bɛ Ameriki jamana na filaninw don jɔnni sodi k'a dɔn ɲuman k'a mɔnɛ bɔ ka tila k'a mɔnɛ bɔ u ka dugu ani jamana wɛrɛ ka tila k'olu sɔn ka ɲinɛ k'u ye sɔnni kɛ jɔnni sedu i k'a dɔn sɛbɛnnikɛla ko u wolola dugu min na o t'a de ko Sagele i k'a dɔn ale bɛ Sibi mara la jɔnni sedu i k'a dɔn ɲuman dama min dara ka o duguw sɛgɛrɛ jɔnni sedu i k'a dɔn awa dugu 14 min ye Bankumana mara ye nin bɛɛ lajɛlen nafa sɔrɔ sɛbɛnnikɛla ko in kɔni kɛra kɛnɛ wasalen ye a kɛra ko dumanba ye sabula maa caman y'i sogo donni abani ka taa kɛnɛ kan sɛbɛnnikɛla ko u bɛ parti yɛrɛ min na o ye yɛlɛma ye Musa Mara i k'a dɔn ale tun bɛ kɛnɛ kan Madame Ɲagale Jalo président parti yɛlɛma o fana tun bɛ kɛnɛ kan min ye Madame Kurutumu Bale ale ye musow ka ɲɛmaa ye yɛlɛma kɔnɔ o fana tun bɛ kɛnɛ kan min ye Adama Berete ale de kun ye ko in yɛrɛ i k'a dɔn a janjo tigi ye sabula bonya dalen kun don ale ma Madame Kulubali Jɔn Sedu k'a dɔn ani Lala Sadesi olu kun ye marraine ye a ko yɛlɛma parti bolofara yɛrɛ min bɛ dugu in na min ye Dr Yusufu ayiwa Jawara ye i k'a dɔn o fana tun bɛ kɛnɛ kan Jɔn Sedu k'a dɔn jama lahulatadi wulila ni ka nin yɔrɔ in sɛgɛrɛ Jɔn Sedu k'a dɔn politiki maa b'a la maa wɛrɛ gansan b'a la ɲɛnajɛ kɔni o tigi ye Aba Dunu ni Bala ye ani dɔnkilidalaw ye olu sɛbɛkɔrɔsɔ journaliste Sedu k'a dɔn ka kɛnɛ wasa a ko nin don min ye Bankumana ye Jɔn Sedu hadamaden nisɔn jɛlen do fo k'a fɔ k'a to ten a ko sabula fɛn min kɛra Jɔn Sedu n'o ye ambulance ye ambulance min n'a bɛ kɛ sababu ye i k'a dɔn dugu 14 k'a bɛɛ lajɛlen ɲɛsuma Jɔn Sedu k'a dɔn a nin kɔni kɛra bonyaba de ye a ko Bankumana min ye a dugutigi ye Bouakari Kamara ale kumana Jɔn Sedu k'a dɔn a ye bonyamasakɛ ka ɲɛsin bɛɛ lajɛlen ma o tɛmɛnen kɔfɛ Bouakari Kamara a y'a jira k'a fɔ kamalen min ye nin kɛ n'o ye Lansana Kɔnɛ Lansana Kɔnɛ a n'a filani ɲɔgɔn i jɔ dɛ Lansana Kone, Monsieur le Kone. Ah oui. Il est de Yelema, non? Oui. Mbado. Mbado, il a été candidat au législatif. Odo. Jɔn Sedu sɛbɛnnikɛla ko a ko awa Lansana i layidu in de ta politiki kuma tɛ a ko hakaja i k'a dɔn ale kɔni min ye wulikajɔ ye ambulance ko de bɛ san 5 ambulance danya bɛ nin jamana in na i k'a dɔn a ye layidu ta k'a fɔ k'a n'a kɛ Jɔn Sedu kuma fɔ a n'a kɛlen a bɛɛ sɔrɔla ɲɔgɔn da fɛ a y'a jira k'a fɔ hakaja nin ko minnu filɛ Jɔn Sedu k'a dɔn a ye bɛɛ lajɛlen nimisi wasa dugu 14 Jɔn Sedu k'a dɔn a bɛ tɔn min na o ye yɛlɛma ye campagne sɛbɛn i ye tiɲɛ fɔ min ye a député sigi campagne de sɛbɛn a y'a jira k'a fɔ ale bɛ nin kɛwale in kɛ Jɔn Sedu maa min bɛ layidu ta politiki bunako kan k'a timɛ a maa man ja campagne tɛmɛnen kɔfɛ campagne tɛmɛnen kɔfɛ ka tila ka nin ko in waleya Jɔn Sedu k'a dɔn campagne y'a sɔrɔ a ta la sa i y'a fɔ cogo min tiɲɛ don matila dɛmɛ wɛrɛw Jɔn Sedu k'a dɔn a n'a filani ɲɔgɔn san kalo 12 i k'a dɔn olu kɔni b'u to Ameriki k'a suru ayiwa u faso de kan sɛbɛnnikɛla ko nin jama lahulata in bɔli ka taa nin kɛnɛ in kan o b'a jira k'a fɔ bɛɛ lajɛlen dalen don Lansana ka kuma na sɛbɛnnikɛla y'a jira k'a fɔ parti ɲɛmaw a bɛɛ lajɛlen tun bɛ kɛnɛ kan sabula président yɛrɛ tun bɛ kɛnɛ kan Jɔn Sedu k'a dɔn a kɔni kɛra hɛrɛ ni ayiwa baden de ye Jɔn Sedu k'a dɔn ambulance i k'a dɔn a bɛna nafa min ɲɛ nin dugu 14 na a ko i k'a dɔn ayiwa tabarikala an bɛ donni min na ko bi Lansana n'a filani ɲɔgɔn u dalen bɛ Ameriki su fara tile kan Jɔn Sedu olu kɔni bɛ hami ni jamana de ye u ni furumusow ani denw nin kun ye sɛbɛn ye an ɲɛ min zalo ni k'a bɔ challenger kɔnɔ a ka bi bɔli la an ka taa Tezara min o bi ɲɛ Daba Tunkara ni Baba Sala ye Baba Sala Sise ka bɔ Gawokaw fɛ yen awɔ n bala cogo bɛ di
Jean Zedou i k'a dɔn Banque Atlantique Banque Atlantique i k'a dɔn Saliba in ɲɛkɔrɔla la ka juru don i la i k'a dɔn ayiwa min ye san kelen kalo 12 Jean Zedou i k'a dɔn i tɛ foyi sara $4 million nka fo k'a sɔrɔ i k'a dɔn i ka compte bɛ Banque Atlantique la u ka juru wɛrɛ bɛ yen u ko min ma prêt IMO Jean Zedou i k'a dɔn $115 k'a juru don i la il faut avoir un compte bancaire là-bas ni ma compte ni compte t'i bolo kɔni e da man ka don a la o awɔ mais ni ne taara avec dili ka ne b'a sɔrɔ Allah awɔ la jolie la sublime la superbe et vous c'est mon ami attention c'est nga tora ne bi min ko sa ko mu yɛrɛ de ka kɛ banque directrice ye ne k'a yɛrɛ sɔrɔ Allah k'i ka combien ne ko n k'a ka jɔ ne ka a ma sɔn o ne ka di min elle est sublime ne ka di ma taa Banque Atlantique ci i k'a fɔ ma ko Banque Atlantique Jean Zedou k'a dɔn ayiwa Saliba in na ka $4 juru don i la u b'a kan san kelen u b'a kan i tɛ foyi sara Banque Atlantique bi u b'a kan ne y'a f'i ye o u ye banque caman da dɛ Jean Zedou ne bɛ n gele ku n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma Mali aujourd'hui Jean Zedou k'a dɔn ayiwa hadamaden i tanu ni bɛɛ lajɛlen kana bila k'i sadon kɔnɔ Jean Zedou k'a dɔn hadamadenya la n'i ye wuli ka jɔ kɛ n'i ye cɛsiri kɛ mɔɔw kan k'a dɔn kabini balolen Amicale des anciens footballeurs ACREAL de Bamako Real kɔrɔni Jean Zedou k'a dɔn sibiri tɛmɛnen min ye wuli ka jɔ ni cɛsiri ka hakili jagabɔ kɛ min ye jikɔrɔ ni para ye u ye labɛn kɛ awa labɛn min n'u y'a ta k'a da kunnafoni dilaw tulo kan Jean Zedou k'a dɔn Ballon d'Or africain maa min kɛra Ballon d'Or africain farafin yɛrɛ bɛɛ o ye Salifou Keita an ko a ma ko Domingo Jean Zedou k'a dɔn Domingo ko in bonya talen bɛ ka di Domingo de ma mun bɛna kɛ Jean Zedou k'a dɔn awa ka jirimaani dilan jirimaani min ni Domingo yɛrɛ ja don n'ale yɛrɛ tigitigi don a belebele jamanjan Jean Zedou k'a dɔn k'o dilan k'o turu san 1000 ɲinan kɔfɛ min ye kɔfɛmɔɔw ye n'olu nana u n'a dɔn k'a fɔ cɛ dɔ tɛmɛna balondana dɔ min dɔ ye ko Salifou Keita Domingo Real kɔrɔni sɛbɛnnikɛla ko ani minnu ye ballon ta ɲɔgɔn fɛ kabini bila ko tɛ n'o Real dolatana kɔrɔbaw ye i n'a fɔ Idrissa Mayiga n'u k'a ma ko Mechu min ye Issa Sidibe ye min ye awa Bamako Ligue président ye ka taa se docteur Seydou So ale min ye ACREAL président ye Bamakɔ Tidjani Ɲambele Joliba AC Jean Zedou k'a dɔn ka taa se dolatana kɔrɔ caman ma Salifou Keita Domingo i k'a dɔn a ka ko tɛ tulonkɛ ko ye sabula a ye ballon ta awa Real de la fɔlɔ Jean Zedou ka sɔrɔ ka se équipe nationale ma ni maa min bɛ Domingo dɔn Jean Zedou k'a dɔn dolantan na a ye toit ni jamu min sɔrɔ a la farafinna maa si tɛ wolo farafinna min y'a to a sɔrɔ fɔlɔ premier Ballon d'Or africain exactly Jean Zedou k'a dɔn Real ale de kɛra sababu ye Coupe d'Afrique des clubs champions Real ka to o finali tan Real kɔrɔni san 1967 o de kɔfɛ sa i k'a dɔn a taara n ɲininka tubabu jamana na Saint-Étienne a ye ndola ta ye ka kɛ champion siɲɛ 3 Jean Zedou k'a dɔn k'o wala josi olu yɛrɛ laban ye bonyanbasa i kɛ yanni diɲɛ wuli i k'a dɔn a to a tɛ tunu 71-72 min ye awa 40 ye a kelen y'o don i k'a dɔn bi awa o san kelen yɛrɛ kɔnɔ Jean Zedou k'a dɔn 42 awa a y'o don Jean Zedou k'a dɔn Domingo deuxième meilleur buteur championnat au sangele soulier d'argent Jean Zedou k'a dɔn a y'o ta sabula a taara Olympique de Marseille a ye dolon ta ye fana ka laban ka taa Espagne équipe min n'u k'a ma ko Valence Jean Zedou k'a dɔn ani Sporting de Lisbonne a ye ballon ta nin bɛɛ la ni ka laban ka taa kunjɛ Amérique jamana na min ye Domingo ye Jean Zedou k'a dɔn maa t'a ko fɔ maa ye jamana in kɔnɔ i k'a dɔn janko farikɔnɔjɛ bunaku kan Jean Zedou k'a dɔn ACREAL Bamako min ye a kanubaw ni lapasabaw ye ani minnu ye ballon ta ɲɔgɔn kan u y'a jira k'a fɔ Jean Zedou k'a dɔn a ka nin statut belebele jumadon ayiwa juin kalo tile 25 nin ko in bɛna yanga k'a jira diɲɛ maa na Jean Zedou k'a dɔn ayiwa maa min bɛ Real la o min tɛ Real la o bɛɛ lajɛlen nisɔndiya de nin ko in na sabula jɛɲɔgɔnw y'a jira k'a fɔ Jean Zedou k'a dɔn ayiwa hadamaden i salen kɔfɛ tanuniw ni kumaw bi kɛ o man kan kɛ kabini sisan i k'a dɔn a ɲɛ kan ka jira diɲɛ maa na k'a ɲɛfɔ diɲɛ maa ye i k'a dɔn kabini a yɛrɛ balolen bɛ o ka jira diɲɛ maa na min ye Domingo ye Jean Zedou k'a dɔn farafinna bunaku in kan n'i y'a tɔgɔ fɔ n'i y'a tɔgɔ fɔ dɔrɔn i b'a fɔ le premier Ballon d'Or africain farafinna bɛɛ a fɔlɔfɔlɔ de ye Ballon d'Or sɔrɔ dans l'histoire de l'Afrique
Mitu ko Jonas Salif Keita tuma min n'a ye ballon d'or wala ta a laban lafiya bɔ a nana jamana kɔnɔ Demango ye fɛn fɔlɔ min kɛ san 1994 a ye centre dayɛlɛ o ko min ma centre Salif Keita Jonas Sodi k'a dɔn dolatana ŋana dolatana minnu y'an dusu suma caman bɔra ye i n'a fɔ Jila kabako Jila Jinɛdeni Jila ni Sisolo ye Jila Jila bɛ ballon ta kabako Jila ani i k'a dɔn ayiwa min ye Jila ye ka taa se ayiwa ani Seydou Keita voilà Seydou Barcelone ani Cheikh Tidiane Jabatew Ousseini Karambew min ye ayiwa Mamadou Disaw ye i k'a dɔn ale de kɛra sababu ye ka ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni dilan dɔw ye ballon ta Real de Madrid la Barcelone ka ca caman cɛ min y'o kɛ o ye n ɲininka Salif Keita nka jogo kelen b'a la maninka don dɛ c'est un vrai malinqué. Salif a tɛgɛ den de ye fara Abibou Sako o bi ko kɛ o y'a terikɛ ye o jɔn ye Memorial Salif Keita o président de do n'o tɛ Salif Keita ni kulu min sigilen filɛ ka Salif Keita k'a ka ko sankɔrɔta ta ɲinɛn na k'a kɔ ale de b'a o ɲɛfɛ Abibou Sako n'a kɔni bɛ fɛn di a k'o di n'o tɛ a terikɛ o tuma a ka n ci ma a jɔn Abibou Sako kɛ n ka numéro d'a ma n ka numéro d'a ma e ka wurudi de ka ca i ka ko ka ca ne ni Demango an ye tile fila teliya kɛ n taa baro a ka baro ka di et puis il est accueillant a nisɔn ka di nka ni i ɲɛna i taatɔ sara k'a bɛ dɔ di i ye journaliste ye a bɛ dugawu de k'i ye a tɛgɛ ka gɛlɛn Demango tɛ n ba ka gɛlɛn Salif Keita ni mun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ bi aujourd'hui kɔnɔ a ka bi bɔli la Daba Tunkara aujourd'hui an b'u fo ne min tɛgɛ don n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye an ko min ma info matin sɔgɔmada la kunnafoni n'o ye Abilaye Ouattara ye nin y'a ka sɛbɛn ye Abilaye Ouattara ko fɛn min ye Jalakɔrɔji gɛlɛya bɛ Asako a gestion ko la fɛn min ye maire ye n'o ye Jalakɔrɔji maire ye Umaru Gindo ale y'i jɔ a jɔyɔrɔ la a ye papier min da o de ye k'a fɔ fɛn min ye Asako minnu b'a ɲɛfɛ n'olu kɛlen bɛ ka wari bɛɛ lajɛlen latunu ni Asako yɛrɛ bɛ ɲini ka ci aw k'aw sen bɔ a la jɛkulu kura olu kana baara daminɛ sɛbɛnnikɛla ko o kuma min fɔra o de kɛlen bɛ gɛlɛya ye fɛn min ye Kati préfet o ka nɔnabila min bɛ yen n'o ye Aruna Jara ye préfet par intérim ale kɛlen bɛ ni k'i son don nin ko in na yarɔ waati la a kun da bɛ dugukolo ko la Kati kɔnɔna na ye Ntegedo Ɲare ani Sirakɔrɔ Ɲare ni ɲɔgɔn cɛ min kɔni n'ale y'o bɛɛ lajɛlen ɲaami b'a ye o dɔrɔn tɛ fɛn min ye nin sigiyɔrɔ ko in ye n'o ye Asako ye a da b'o fɛnɛ na Asako ja a ko n'i y'a ta k'a lajɛ maa minnu bɛ n'olu bɛ ko kunna gɛlɛya bɛ wariko de la sabula fɛn min ye trésorier ye n'o ye Cheikh Keita ye ale de kɔni nɔna bilara k'o sababuya kɛ fɛn min ye Basiru Jara ye o ye ale a masurunama dɔw ye olu de kɔni nɔna bilara sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ o de kɛra sababu ye fɛn min ye gɛlɛyaba de ye ni k'o don préfet yɛrɛ ani maire ni ɲɔgɔn cɛ Umaru Gindo a ko n'i y'a ta k'a lajɛ ale de kun ye commission in yɛrɛ n'o ye comité de gestion ye ale de kun y'a président ye sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ waati min n'ale ye nɔnabila kɛ o tuma fɛn min ye gɛlɛyaw ye olu nana a ko n'i y'a ta k'a lajɛ a bɛ kalo 6 bɔ fɛn min ye jɛkulu min bilalen bɛ n'olu bɛ wuli ka jɔ kɛ min bɛ se k'a to bureau kɛrɛnkɛrɛnnen ka sigi o de bɛnnen tɛ préfet ma n'o ye préfet ka nɔnabila ye n'o ye Aruna Jara ye a ye lettre kɛ lettre min n'a y'o kɛ a bɛ kalo tile 6 k'a ɲini k'a fɔ fɛn min ye Asako ye a sariyaw ka bonya o tuma sariyaw n'i k'olu ka bonya e yɛrɛ ye préfet de ye mun bɛ da se Asako la sabula fɛn min ye kɛnɛyako ani dɔgɔtɔrɔso ko ye o ye maire ka baara ye a ko n'i y'a ta k'a lajɛ jan ko dɔgɔtɔrɔsoba tɛ fɔ Asako de don association min n'o bɛ sigi a sigira maire de da fɛ a bɛ maire de ka danganiya kɔnɔ o tuma Umaru Gindo ko a kana kɛ préfet kɔnɔ k'a fɔ fɛn min ye jamana sariyaw ye o bi maire minɛ ka d'ale ma ale k'i sago k'u la dɛ u bi ɲɔgɔn dɛmɛ u bi ɲɔgɔn dafa n'a jɔyɔrɔ ye min ye o bi sara a la nka min ye maire ka danganiya ye maire b'o baara kɛ a bɛ don minɛ ko bi fɛn min kɔni ye médecin chef ye Ismaël Semiga ale yɛrɛ da donna jɛkulu kura min sigira min bɛ se ka to Asako a k'a ka baaraw kɛ ale da donna o kuma na o tuma fɛn min ye préfet adjoint ye n'o ye Aruna Jara ye ale de bɛ préfet nɔnabila la sabula préfet kɛra gouverneur ye bi o tuma ale ka gɛlɛya bɛɛ min a da don yɔrɔ bɛɛ min nin ko in na sɛbɛnnikɛla ko a ko fɛn min ye Jalakɔrɔji maire ye n'o ye Umaru Gindo ye baarakɛla don maa cɛsirilen don sabula san joli joli Jalakɔrɔjikaw ka danaya dalen b'a kan a bɛ maire in na min'a ma kele ko a bolo don kelen si yala Aruna Jara b'a fɛ ni ka Umaru Gindo tɛgɛruma ni k'a senkɔrɔma cɛ kun jumɛn na o ɲininkali tɔmi bɛ kunnafoni filɛ nin ye an ye min zalo ka bɔ info matin kɔnɔ a ka bi bɔli la Jonas Sodi k'a dɔn waati n'a ka waati ma se bi ye juma ye e ko a ma dafa